n'a fɔla Mama de bɛ misiri kɔnɔ su ni tile o fa de dalen o fa de falen filɛ bulon na jakari kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ bɛɛ ɲɛ b'a dalen na e ta peut-être ta ye fili Mama de Bani kana kasi an ka ko bɛɛ di Ala ma ni Ala ma fiyɛ de. Ala. Ba, mun de y'i sɔrɔ? Ko cɛ ma n taara ne fɛn fɛn de. Ne de kan to ba la n ɲɛ bala n digi dɔ a ɲɔgɔn ye n ma foyi ye bilen. Ala ye masa ye. Bani kasi ka ɲi tan sa a bɛ nɔgɔya nin bɛ tɛmɛ san. Hey, Mama! Ayi sɔrɔ. N'a fɔla e ɲɔgɔn silamɛ fo an ka dugu kɔnɔ yan su ni tile i bɛ misiri la n fa falen dalen filɛ kare kɔnɔ n t'a dɔn jɔn fa i wolowolo fa fa ne fɛ kare kɔnɔ dɔrɔn na ka taa n b'a yir'i la na ka taa. Ni bɛ bɛɛ ni nɔ ye kabini na bɛɛ ni furu ka na an ma lafiya. N den i y'o fɛnɛ danna tugun. E tɛ se k'i hakili sigi dɛ e filan de Bayini yan ne ma nin kangari da n'i ye a mɛnna Bayini i ka yafa n ma. Abdou, kuma sugu dɔw bɛ yen ne tɛ fɛ k'a f'i ye Bayini ɲɛna nka Abdou i bɛ ka ko minnu kɛ i janto i yɛrɛ la dɛ hali o don o ba y'i ban dumuni na k'a sabu kɛ i bɛ ka Bayini dɔgɔyalima min kɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ cɛ mɔgɔnifin de b'i yɛrɛ cɛ e kan k'i miiri de k'a dɔn k'a fɔ k'an ba banna ka Bayini kɛ i ba ye. Nka e tɛ ka hakilimaya baara foyi kɛ kuma min mana jigin i kunkolo la i b'o fɔ Bayini ma ni Bayini y'an danga a b'an minɛ dɛ Sidi bɛ lekun kunkolo de. Sidi dɛ mɔgɔ ɲɛnama ba in minɛ ka ko i ka ko ba de tiɲɛ quoi hali ka mɔgɔ ɲɛnama ba in dabila quoi n'i y'a lajɛ nin ye laban cogo di e b'i si bɛ ka taa i tɛ kɛ fɛn m'o kelen ni f'i ye. Abdou ne Ala ka hakilina ɲuman d'i ma.